An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛlɛmɛ nansara san kalo 9 ye septembre kalo ye bi o tile 13 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye domama kɔnɔ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 16 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1444 san don duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ premier ministre o nɔrabila n'o bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga ale bɔra ni ka ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ Faransi bi wale juguya min na an ka jamana kɔnɔna na ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo yirimajɔkaw fɛ yen nɔ wara ka sirafara masurunya na denmisɛnnin dɔ kɔni ale fure kɔni yera ɲɛgɛn dingɛ dɔ kɔnɔna na ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se parti sadi ɲɛmaaba Dr Umar Mariko finitigilaka dɔw ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa ale poropara a ka denbaya kɔnɔna na ale tununa o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la minisuma bɛ an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa dɔw fɛ ko minisuma kɔni ka taa malilen dɔ hakilina ye jumɛn ye o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Faranjala fanga ɲɛma danga n'o bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga la n'ale bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ale nɔrabila la ale kɔni ye ɲɛfɔli kɔni kɛ a y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na Faransi kɔni y'a laɲini k'a ka kɛlɛkɛjɛw kɔni k'olu kɔni ka taa ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na hali u ma yamaruya ɲini olu fɛ o nɔgɛni kan olu fɛnɛ kɔni ye sira di u ma u ka se ka taa ka bɔ yan nɔ an ka jamana kɔnɔna na ko nka k'u ye jateminɛw kɔni kɛ o furancɛ kɔni kɔnɔna na ko Faransi pankuru dɔw kɔni k'olu donna an ka jamana kɔnɔna na minnu kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔna na k'u yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli la k'a bɛ taa siɲɛ 50 bɔ ɲɔgɔn la pankuru bi don an ka jamana kɔnɔna na wa k'u ka kɔlɔsiliw la k'u ti don sariya kɔnɔna na wa u bɛna ko de kɛ ko min n'o ti kɛ sababa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma wa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'u ni jaliwale tigilamaw kɔni k'u tun bɛ bɛnbɛnbɛn caman kɔni na u ye damakasi sɛbɛn kɔni don diɲɛ tɔnba kɔnɔna na ka se ka ɲɛsin kɛ Faransi ma wulikajɔ mun kɛla o ko la colonel Abdoulaye Mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Faransi Mali ka partenaire ye fɛn caman bɛ yen mun tɛmɛra an ni ɲɔgɔn cɛ n'a jateminɛ an ka jamana yɛrɛ kan o ye tubabukan yɛrɛ lakanabaliya kɛlɛli la partenariat donna ani Faransi cɛ an ye mun jateminɛ salon cɛ Faransi ye sariya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'a bɛ taa ka sɔrɔ a ma fɛn fɔ an ye an bɛɛ miiri bɛ an ka premier ministre Choguel ka kuma la ale ko abandon en plein vol taara u ko k'u bɛ taa ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ye an fana ko bon k'u ka taa mais wagati fana an fana tɛ wagati d'u ma o kɔnɔna la a ka ca ni siɲɛ 50 ye u ka pankuru bɛ don an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo u ka pankuru caman bɛ yen minnu ka baara ye ka renseignement ta an ka sarasiw kan olu ka position bɛ yɔrɔ min na n'olu bɛ taali yɔrɔ min na k'o di jugu ma ou bien ka marifa ta k'o di jugu ma pour que k'an kɛlɛ an fana kelen ko n ko vraiment waleya mun don waleya cɛjuguba don surtout que Faransi bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna la n'an b'o wele ko conseil de sécurité des nations unies o jɛkulu de bɛ chargelen bɛ ka lakana sabati jɛnatigɛ kɔnɔ o kalifalen b'ale de la o Faransi b'o kɔnɔna la comme membre permanent droit de veto b'a bolo donc vraiment fɛn cɛjugu don k'a fɔ dugu min bɛ o kɔnɔna la o dugu ka tila k'a yɛrɛ di nin waleya cɛjugu in ma donc a ye sɛbɛnni kɛ conseil de sécurité la k'a fɔ vraiment u ka réunion spéciale dɔ kɛ mun b'a to prévu min bɛ an ka jamana bolo ka se k'o yira k'a fɔ bon Faransi bɛ nin ko cɛjugu in de la prévu b'an bolo mun b'a yira k'a fɔ vraiment u bɛ mun na a tɛ se ka bɛn cogo si la je crois que san'an ka se ka an ka o yɛrɛ yira diɲɛ na ni réunion in kɛra n y'a fɔ cogo min na u ye violation fɛn fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔna la an sera k'o bɛɛ documenter k'o d'u ma n b'a dɔn k'a fɔ o yɛrɛ dabila bɛ ban parce que u miiri bɛ Mali mun na kunun ani bi Mali tɛ kelen ala barika la bi kɛlɛkɛminɛn b'an bolo mun bɛ se ka to ni mɔgɔ min donna an ka jamana kɔnɔ an ka se ka dɔn i donna tuma min na i donna wagati min na ou bien avion sugu min don donc an y'o bɛɛ d'u ma n y'a fɔ cogo min na an ka jamanadenw ka danna fɛn wɛrɛ b'an bolo mais an tɛna se k'o yira an b'o yira n'a sɔrɔ nin réunion in kɛra mais an se ye fɛn fɛn on va se battre ni ala sɔnna ma pour que conseil de sécurité ka réunion ka se ka kɛ mun b'an bolo k'a fɔ an b'o fɔ mun fana bɛ Faransi bolo k'a fɔ an b'a fɔ mais a bɛna kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna mais n b'a fɔ fana k'a fɔ waleya min bɛ sen na k'a fɔ ko Mali ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na an bɛ Faransi autorité minnu bɛ ka nin waleya cɛjugu in kɛ ni Faransi population le peuple français on fait la différence entre les deux c'est waleya minnu don ani
Fransi population yɛrɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye wala cɛ jugu don i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ i ka jamana la ka na jamana wɛrɛ la ka bin o jamanadenw kan don o don i bɛ bɔ i bɛ kuma cɛjugu fɔ yen jamana ɲɛmɔgɔw ma ni autorité ma a tɛ se ka bɛn cogo si la Fransi degelen bɛ ko dɔ la n'o fana tɛ se ka sabati bi min na cogo si la parce que diɲɛ falenna an b'a fɔ vraiment on n'a pas du tout de k'a fɔ ko ŋaɲa b'an kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ diɲɛ kɛlɛ a wajibiyalen don i ma ni jamana wɛrɛ bɛ sigi a ka kɛ tiɲɛ kɔnɔna la a ka kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔna la ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la colonel Abdoulaye Mayiga a y'a fɔ cogo min na kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in ka basigi a bɛ sabati sira o sira fɛ wulikajɔ kun de an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye hali bi wulikajɔ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ko ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na maa caman ka wulikajɔ kɔni y'o ye maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ko a bɛ an ka jamana kɔnɔna na nɔ k'a ni Faransi kɔni k'u bɛɛ lajɛlen kɔni kɔ kelen jɛgɛw ye dɛ an ɲininkali kɛ maa dɔw la dugu kɔnɔ an ka dɔw ka hakilina lamɛn Musa Traoré MINUSMA ka tagali ka bɔ Mali la yan ne yɛrɛ na ala bɔli bɛ kɛ ne bɛ ka mɔgɔ fɔlɔ ye mun bɛ ye ɲɛfɛ parce que en tant que MINUSMA bɛ yan Faransi ma taa Faransi bɛ yan toujours MINUSMA bɛ yan a tɛ ka dɔwɛrɛ kɛ ni Faransi ka affaire tɛ donc ka MINUSMA to yan nɔ Faransi bɛ yan toujours en tant que MINUSMA ma taa an kana jigi d'a kan ko Faransi taara n'i ye MINUSMA fɔ i ye Faransi de fɔ bon ka MINUSMA to an senkɔrɔ jamana in tɛ se ka avancer jamana tɛ se ka avancer a ka daɲɛ depuis MINUSMA nana Mali gɛlɛya ma ban an bɛ gɛlɛya de la an tɛ se k'an sigi ka MINUSMA lajɛ a tɛ ka an ka affaire kɛ a bɛ ka tila ka problème d'an ma bon k'a sɔrɔ a tɛ yan waati min na an tun b'an ka baara kɛ an b'an ka wari sɔrɔ jamana tun bɛ ka vivre mais depuis u nana kɛlɛ ka ca kɛlɛw bɛ ka tigɛ tiɲɛ tɛ ka fɔ u bɛ complicité sugu bɛɛ la kama u yɛrɛ tɛ yan Mali yɛrɛ ka intérêt kama u bɛ yan intérêt wɛrɛw de kama donc vraiment ne tɛ fɛ MINUSMA yɛrɛ ka si yan Boubacar Ndiaye Kamara ye diɲɛ yɛrɛ organisé don cogo min na i tɛ taa faso si kelen sɔrɔ mun bɛ se k'a fɔ k'a kelen bɛ se k'a ka faso développer ka hɛrɛ k'a ka fasodenw ye a kelen na k'an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ bi mɔgɔw bilalen don ɲɔgɔn na finman ko t'a la diɲɛya ko t'a la jamana ko t'a la hadamadenw bɛ bɛn ko kelen de kan walasa a ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira minnu fɛ donc ne t'a kɛ Mali problème ta ka résumé k'a kɛ barikani ko ye ne t'a kɛ MINUSMA ko ye problème mun m'an da la yan an k'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ k'a ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana bɛ jɔ sira minnu fɛ o ka wusa an k'an ka problème déplacer k'a fɔ k'an b'a ta c'est trop facile quoi k'a fɔ k'an b'a kɛ Faransi ko ye k'an b'a kɛ Amérique ko ye k'an b'a kɛ MINUSMA ko ye k'an b'a kɛ barikani ko ye MINUSMA bɛ yan a ka partenariat dɔ de kɔnɔ a tɛ n'a yɛrɛ ma minnu nana n'a ye u nana n'a ye cadre dɔ de kɔnɔ je pense que a kan ka baara kɛ o cadre de fɛnɛ kɔnɔ donc ni baara yɔrɔ mun jɛngɛnna parce que ɲɛmɔgɔw an ka danaya dalen don minnu kan olu de kan k'a f'u ye nin jɛngɛnna nin man ɲɛ ou bien a fasodenw mago bɛ nin de la Bassirou Abdoulaye Sall MINUSMA nafa foyi t'an kan ne bolo MINUSMA kan ka taa yɛrɛ de MINUSMA jɔyɔrɔ foyi t'an parce que MINUSMA yɛrɛ bɛ yan nɔ an kun y'a ye k'a fɔ u y'a fɔ ko Faransi bɛ yan nɔ pour que ka MINUSMA de fɛnɛ sécuriser et pourtant MINUSMA de dun fɛnɛ nana sécurité kama Mali kɔnɔna la pour que ka se ka maliyɛnw sécuriser ka maliyɛnw bila u ka fɛnw kɔnɔna la mais an ye k'a fɔ MINUSMA bɛ yan nɔ halisa o kow bɛ ka continuer mɔgɔw bɛ ka faga cogoya bɛɛ la donc MINUSMA nafa foyi tɛ Mali kan ni tun bɛ tali kɛ Maliden n'aw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabɛla k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye parti sadi ɲɛmaaba Dr Umaru Mariko waati jan tɛmɛlenw na finitigilaka dɔw kɔni taara munumunu salo kɛ ale nɔfɛ ka taa propara a ka denbaya kɔni kɔnɔna na kabini n'o kɔni kɛra Umaru Mariko tununa karidongo Umaru Mariko ka parti sifinakaw olu ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ka se ka wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko waati sera sa ko Umaru Mariko k'a ka se ka n'a ka denbaya la u ye kuma mun fɔ an ka maa dɔ ka seereya lamɛn ne tɔgɔ Maimuna Kulibali bi parti sadi jeunesse ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ka wulikajɔ boloda Dr Umaru Mariko nɔmina min talen don k'a sɛgɛrɛ ni a tɛ sariya kɔnɔna na anw yɛrɛ bolo ko k'a nɔminɛ ye ko k'a lajɔ donc bi conférence de presse an nakun ye o de ye Umaru Mariko ye kuma janw fɔ don tɛmɛnenw na don minnu na u ye kuma sugu bɛɛ ta k'a sɛgɛrɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min don a n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko jamana in jugu don mais a y'a bolosi fan o fan la jamana in kɔnɔ tile bɔra yen nɔ Umaru Mariko tunna an t'a yɔrɔ dɔn anw minnu ye parti sifinakaw ye nin y'a wagati damadɔ ye an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw ɲininka u ko k'an ka to fanga bolo kan Umaru Mariko bi bɛ yɔrɔ min na a kan ka na ka so min bɛ k'a fɔ bi fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko Umaru Mariko a ye kumaw fɔ Mali sɔrɔsiw ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ bi u t'a kalama k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ka fɛn fɛn kɛ bi a bɛɛ ye Umaru Mariko sababuya ye k'a ta Faransi la ka ta CEDEAO la ka na fɔ Irisiw ka partenariat la cɛ tɛ Mali kɔnɔ cɛ tɛ politiki mɔgɔw la minnu sera ka na f'a ye ko k'a fɔ ko olu wulila k'u jɔ nin yɔrɔ ninnu na ni Umaru Mariko tɛ jɔn de kariyara ka na fɔ Faransi natɔ yan kan Faransi kana na parce que ko ni Faransi nana a bɛna kɛ tiɲɛni de ye mais olu m'o faamuya o dɔn wa san 10 kɔfɛ de bi u bɛna fɔ an ko Faransi ka bɔ yen mais anw bɛ kuma o la bilen yan n'u tun y'a faamuya o dɔn an tun bɛ min na bi a tun bɛ kɛ a munna mɔgɔw m'a faamuya nɔfɛ o don min ye kabako ye bi mɔgɔw bɛ ka waso CEDEAO y'a kɛ tan an ye CEDEAO gɛn an y'a don ta a bɔ tan mais président yɛrɛ ma se ka min kɛ CEDEAO ko la Umaru Mariko kɛ 2012 cɛ kelen min kariyara ka CEDEAO wele bɔgɔ jɛnden kan
ka taa juger ka CEDEAO contre juger u président ka tila ka jodi Umar Mariko ma n'o ye an ka avocat maître Mariam u ka tila ka notification kɛ ka di ka fɔ Mariko wulila ka Mali la min ye risiko ye gansan tɛ u tɛ min fɔ mɔgɔ ye u ni Umar Mariko ɲɔgɔn munna u y'a fɔ k'u b'a fɛ ka Umar Mariko ambassadeur Russie u t'o fɔ mɔgɔw ye o n'i y'a ye u bɛ k'a fɔ Umar Mariko an b'a fɛ k'i ambassadeur Russie c'est parce que u b'a dɔn Umar Mariko ni Russie de ka di kojugu n'a fɔra ko o mɔgɔw olu mɔgɔw de kɛlen don ka Ala minɛ ka tila ka na marifa de sɔsɔ ka na tila ka Umar Mariko kama donc an b'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ ko a sera digi dan ye tɛnɛ ye a sera Umar Mariko a na ka so ni tun bɛ tali kɛ parti sari sifinaka dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ daga dan ka jamana na Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye n'a hakili b'a la waati tɛmɛlenw na an ye kunnafoni lase k'a yira k'a fɔ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfu sira dɔ kɔni baaraw kɔni daminɛna yen nɔ a yirala k'a fɔ ko nin sira kofɔlen kɔni baaraw kɔni daminɛna nka baarakɛlaw kɔni balila ka tunu dɛ minɛnw bilalen don sira kɔni cari mɛ ni ka sira kɔni bila ye a bɛ ka kɛ kasaraba de ye ko hali sisan ko sira in kɔni k'a b'o cogoya kelen de la siraman kasaraw yɛrɛ bɛ ka kɛ ka sababuya kɛ nin sira in kɔni a baara kɛbaliya ye sigidalama dɔw b'u ka seereya di an ka dɔw lamɛn So Mohamed an sɛgɛnna yɛrɛ de c'est à dire nin ko kɛra depuis kalo tɛmɛnen an ka mobiliw bɛ si kɛnɛ ma nin y'a 2 mois de san ka mobiliw bɛ ka si kɛnɛ ma poussière bɛ kɛ an ka mobiliw kan an tɛ se ka don an ka so cogo min ka d'an ye wa fɛnɛ en plus de ça u bɛ na u bɛ faraw ton ka tila ka faraw ta tugun sufɛ derendere fɛ ka bɛn bila ka na ka fara ta mɔgɔ ka sunɔgɔ perturber ni tiɲɛna an sɛgɛnna quoi vraiment n'u tɛ se ka an ka yɔrɔ dilan dɔrɔn u k'a fɔ an ɲɛna an yɛrɛ b'an ka yɔrɔ dilan yɛrɛ an b'a kɛ cogo di kuma lasɔmu yɛrɛ a don Ala dɔrɔn de b'a dɔn ne ka mobili ye tile 3 de kɛ ne bɛ téléphone de ta diɲɛ don o don ka taa n ka courses kɛ ne ye tile 3 de kɛ n bɛ ka n ka mobili bɔcogo ɲini u ma avertissement d'a ma u nana dɔrɔn ka n ka da dingɛ de bɛ yɔrɔ nin na mobili tɛ se ka bɔ ka na dɔrɔn ka n ka da wɔgɔbɛ ka n ka papiers ka n ka dalle bɛɛ tiɲɛ o si ma diga na mais baara sumaya kojugu tiɲɛ yɛrɛ la quoi an degunna quoi. Madame Keita Kadiatou Cissé sirako in an tɔɔrɔlen bɛ yan sira kana dingɛ bɛɛ tigɛ k'a bila an da la ten mɔbiliw bɛ tilen ka jigin a kɔnɔ mototigiw bɛ tilen ka jigin a kɔnɔ bitigitigiw yɛrɛ bɛɛ mago salen filɛ n'a fɔra e ka bitigi sara 40,000 40,300 50,900 bitigi datugunnen don client nafama jumɛn bɛ tɛmɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ si tɛ tɛmɛ bɛɛ tɔɔrɔlen don nin ko in na n'i y'a dɔn i tɛ se ka fɛn min kɛ i b'i kun fa o la mun na vraiment a sira ko a kɛra degun yɛrɛ dan ye an bolo quoi u k'a lajɛ a kɛra degun ye sira tɔw an kɔntanna sira tɔ la mais nin kɔni Golfu sira ko in a dama tɛmɛna trop c'est trop u k'a ko lajɛ cɛncɛn min bɛ ka bila o cɛncɛn bɛ tila ka ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ an ɲɛ tɛ fosi la jamana ɲɛmɔgɔ u k'a lajɛ u kɔni u ka sira dilan cogow diyara an ye ka tɛmɛ an ye sira minnu ye depuis u sigira u ye sira fɛn fɛn dilan depuis u sigira vraiment lawasa dan don mais Golfu ta in an t'a dɔn min b'a ko la u k'a ko lajɛ u ka Golfu ta lajɛ. Mamutu Ture dingɛ yɛrɛ tigɛlen ni sisan cɛ bon fɛn fɛn ye 45 jours ou bien 50 jours a b'a bɔ bon o tɛ ka baara kɛ quoi o tɛ ka baara kɛ franchement o tɛ ka baara kɛ bon accident yɛrɛ bɛ ka kɛ sisan franchement an kɔni b'a ɲini u fɛ wele de don u ka na k'u teliya ka sira in ban pour que bɛɛ bɛ lafiya sinon degun bɛ yan dɛ o ye fara ton o ye bɛlɛ ton o ye cɛncɛn ton o tilala ka na bɛɛ cɛ ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ o bɛɛ kɛra accident 2 kɔni signalé la o accident 2 bɛɛ juguyara yɛrɛ a bɛɛ kɛra nin sira kelen de kan. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na wulikajɔ kɔni ka kɛ n'a ma ye k'a fɔ ko sira baaraw kɔni daminɛna sira kɔni a yɔrɔ bɛɛ wiliwilila tiɲɛ don sira kɔni tɛ se ka dilan kɔlɔlɔ kɔ dɛ a mana kɛ cogo cogo gɛlɛya dɔw kɔni bɛ sɔrɔ a la nka n'a baara daminɛna a ka kɛ walasa maaw fana ka se ka lafiya sɔrɔ kuma kolomayɔrɔ de ye yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye kunungo yirimajɔ wara ka sirafara masurunya na ɲɛgɛn dingɛ dɔ kɔni bɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ kabi kuma jan sigidalamaw kɔni y'a yira k'a fɔ dingɛtigi ma k'a ka dingɛ kɔni datugu denmisɛnnilakaw ye biko 2 de kɛ dingɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ nka kunungo ta min binna kɔnɔ k'o kasarala nin na Mohamed Samake ale tun b'a kɛnɛ kan ale ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'olu ka seereya lamɛn. Jɛnɛba Sanu an bɛ yirimajɔ wara ka sirafara la ne sire bɛ n dara n ka baara la dɔrɔn ne ɲɛ bɛ denmisɛn dɔ bɛ yan munumunu ɲɛgɛntigɛ dara ne yɛrɛ jatigɛra ne y'a ɲininka ko mun de kɛra ko ale dɔgɔnin de bɛ yira o la ne ni vitesse bolila ka na ne nana dɔrɔn ne den ye a kun bɔra siɲɛ 1 muso dɔ bolila ka na o y'a sɔrɔ ne kun bɛna don dɔrɔn muso dɔ bolila ka na ko ne k'an jɔ ko ale y'a dɔn ale yɛrɛ fana jiginna ji y'ale tɛmɛ ko maa n sama ne y'ale sama ka bɔ cɛ dɔ o nana o y'a sɔrɔ a kun tunna a tɛ a bɔ tuguni o y'i don k'a bolo mɔman ka sɔrɔ yen nɔ k'a sama ka bɔ an y'a bisi ka dɛsɛ ji min bɛ a bɔ a kɔnɔ n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn ko mɔgɔ ɲɛnama dingɛ de don a ko le tɛ bi ta yɛrɛ kɛ mɔgɔ 3 don mais tɔ ninnu ma to ara bi ta ye mɔgɔ 3 de don mais a fara tigɛ k'a na a gede siɲɛ 2 bɛɛ o fara ye ale yɛrɛ mana dɛ a ye mɔgɔ de bila ka na o nana biriki de tɛn wa dara siɲɛ 3 ye bi ta de tora la musomanni yɛrɛ de don de ba bana a kun nana lamɔna a tɛ tɛmɛ san 5 kan tɔgɔ ye Binta Kunare ka bɔ yirimajɔ wara ka sirafara la ani dusukun tɔɔrɔlenba de don ka sabu kɛ kolomuso ɲɔgɔn i den i b'i miiri yɛrɛ ta den ye bɛɛ ta ye den bɛna kɛ fɛn min ye maa si t'a dɔn ni Ala tɛ ne yɛrɛ bili fɔlɔ la ne mɔden de la o fɔlɔ bira la Ala ka jɔn ɲuman dɔw y'o salu ka bɔ o banana fo an taara n'o ye dɔgɔtɔrɔso la Ala y'a kɛ o kiniyana o bɔra a ta la bon dɔ fana muso dɔ fana bira a kɔnɔ ne m'o tigi ye bon bi ta in ne bɛ n ka so kɔnɔ ne ɲɛ bɛ jaba girin dɔ la n ko mun bɛ n nana n ko mun bɛ ko dɔ bira fɛrɛ n ko min don a ye dingɛ in wele a fɔra a ye
maire denkɛ yɛrɛ y'a fɔ a ɲɛna ko karisa k'u wele a na dɛgɛ gwere denmisɛn ma yɔrɔ de don a ma nɔgɔ a ko k'u bɛna gwere fo kabi sɔrɔ y'a daminɛ fɔ su dɔ mana gere o tuma tiɲɛ na bi kɔni an tɔɔrɔlenba de don sigida bɛɛ de bɔlen don an bɛ dɛgɛ in gere ni min bɛ bɔ a la o ka bɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ sigidama dɔw ka seereya ye u y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka kɛ n'a ma ye fɛn bɛ yen nɔ ko sɔmɛkɛla la ko kasara de don sigida la wulikajɔ ka se ka kɛ ka se ka o ko kɔni lasago walasa o kasara o kana se ka maaw sɔrɔ n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ a ma ko fondation Soli Honneur olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ Korofinnakaw fɛ yen nɔ faraɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ kunu furu ani bi furu danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ni mairelakaw fo ka taa se dugutigilakaw sifinnakaw dugu maa ɲɛma bɛɛ lajɛlen kun bɛ ni kɛnɛ in kan sifinnakaw ka ɲɛma Abdin Ak Alhaji an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abidin Ak Alhaji ne ye sifinw ka jɛkulu ye n'u k'a ma Vision Jeune Mali ne y'o ɲɛmɔgɔba ye an bɛ yan kɛnɛ min kan bi kɛnɛ barikaman don kunu furu ani bi furu danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc comme an bɛɛ ye sifinw ye an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn cogo min na ka se ka nin kɛnɛ in sigi Korofinna mairie kɔnɔ bi kunun somɔgɔw de tun bɛ den ɲini ka di cɛ ma walima hali denmuso somɔgɔw de tun bɛ cɛ proposer a ye aw yɛrɛ ka foyi kun aw da t'aw furuko la kuma dɔ la aw bɛ di ɲɔgɔn ma sa ala tɛ ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ a kun bɛ ten wa furu fana ni sababa kun bɛ bɛn a kun bɛ kɛ furu sima ye fana nka sisan an sisan denmisɛnninw an de ko an k'an ɲin ka mɔgɔ min ka d'an yɛrɛ ye an tɛ ka sɔn bangebaaw ka muso ɲiniw ma tuguni an ko f'an yɛrɛ de k'a ɲini an ni dongo mun ka d'an ni ye ko f'an k'o de ɲini hakili la o de bɛ ka na ni gɛlɛya caman ye bi bi in na furuko la e m'a ye komi tubabuw b'a fɔ cogo min na ko maire ni sɔgɔma ko juge n'u la furu bɛ siri a tɛ tɛmɛ kalo 6 kalo 5 an mun ye denmisɛnninw ye hali bi an ka miiri an ka kɔfilɛ an ka lajɛ kunun an ka mɔgɔkɔrɔw tun bɛ kow ka ɲi cogo min na an kana o laada kɔrɔ ninnu an kana bɛɛ fili ɲuman bagaden b'u la an ka caman ɲuman ninnu an ka baara kɛ n'u ye hakili la o bɛ sɔn k'an dɛmɛ kosɛbɛ don n'a nataw la. Ni tun bɛ tali kɛ sifinnakaw ka ɲɛmaa la Abdin Ak Alhaji o kɔfɛ kulu yɛrɛ ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Fatumata Bubu Koyita la ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Fatumata Bubu Koyita ne ye Fondation Soli Honneur présidente ye an ka bi jama ɲɛnajɛ in an y'a sigi parce que an ye constat dɔ de kɛ k'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ furusaw cayara degun caman bɛ furu kɔnɔna na musow sɛgɛnnen don cɛw sɛgɛnnen don a kɔlɔlɔ bɛ ka se hali denmisɛnninw ma donc furu caman bɛ siri mairie la dɔgɔkun kelen i b'a ye furu sara donc ni ɲɛnajɛ in sigira pour que diinɛ ɲɛmɔgɔw mairie kɔnɔnaw hali an ka justice u ka se ka kuma n'an ye ka se ka furu nafa fɔ an ye mun de la furu bɛ kɛ n'a bɛ kɛ a kan ka kɛ cogo di jeunesse yɛrɛ kan ka jumɛn de faamuya o de la an ye nin ɲɛnajɛ in sigi pour que ka se ka ladilikan caman di an balakaw ni anw yɛrɛ denmisɛnninw ma parce que sisan furu bɛ ka kɛ gosili bɛ ka k'a la fo fagali bɛ ka k'a la donc ni kɔn ma kɛ o ma ka se ka furu nafa fɔ ka se ka hinɛ don furuɲɔgɔnmaw dusukun na a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc a dabɔ kun ye halisa furu ka kɛ bonya kɔnɔ a kana kɛ e karisa furulen don furu yɛrɛ ye jumɛn furu ye fɛn barikaman de fɔlɔ maloya de tun don i k'a mɛn muso furulen da ko cɛ dɔ b'a bolo kanu na kɛnɛma maloya de tun don fɔlɔ i k'a mɛn cɛ da ko muso dɔ b'a bolo kɛnɛma ka sɔrɔ a bɛ furu kɔnɔ mais bi an bɛ k'o bɛɛ ye donc nin thème ninnu dabɔ kun ye halisa olu bɛɛ ka dabila an bɛɛ ka se ka taa sira ɲuman fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Fondation Soli Honneur ɲɛmaa la n'o bɛ tali kɛ Fatumata Bubu Koyita la o kɔfɛ Korofinna maire tun b'a kɛnɛ kan Antimbe Wologem ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ko Antimbe Wologem ne de ye Korofinna maire ye bi furu ye carré kɔnɔ furu de don bi furu ye gɛrɛn furu de don bi furu ye baarakɛɲɔgɔn furu de don bi furu ye ekɔlidenw ka ɲɔgɔn dɔn ekɔli la o furu de don tant que furu bɛ kɛ carré kɔnɔ furu bɛ kɛ gɛrɛn kɔnɔ furu bɛ kɛ temi yɔrɔ la o furu in an bɛ mun ɲini an t'a sɔrɔ furu bɛ daminɛ so de ka se furukɛ ni furumuso yɛrɛ ma mais furu tɛ daminɛ a daminɛyɔrɔ la furu bɛ daminɛ a labanyɔrɔ de la o de y'a to bi an ka furu ninnu a caman bɛ yen nɔ a tɛ ka si sɔrɔ bamanan ka kuma dɔ don tulo kunnandi ladilikan dɔw bɛ yen nɔ a b'a mɛn ala ye minnu kunnaja n'u bɛ to ka nin lamɛn vraiment a bɛ kɛ sababu ye an bɛ segin so an bɛ muso ɲini so muso bɛ d'an ma so n'an y'o o furu kɛ a ka ca ala fɛ a tɛ sa tant que an bɛ ɲɔgɔn furu carré kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn furu gɛrɛn kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn furu ekɔliso daw la a ka ca ala fɛ an bɛ mun ɲini an t'a sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Korofinna maire la Antimbe Wologem kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ dɛ bi furu ka kɛ cogoya min na k'a ni kunu furu ko danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu de kɛ nin hakilina min n'a sigilen filɛ ne sen kan yarabi ala ka nin kɛ ɲɛtaako ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ye ɲininkali kɛ funɛ maa min bɛ kamara la n'ale érécotoradi maa dɔ ye furu yɛrɛ bɛ ɲini cogo jumɛn na an k'ale lamɛn. ɲamakala bɛ wele kuma o kuma k'a ka taa furu sira taama o b'a sɔrɔ kabila fila ye ɲɔgɔn ɲɛ sira dɔ fɛ i b'a sɔrɔ i cɛ bɛ fɛ ka muso dɔ ɲini a den ye bon a y'a ye
a bɛ mɔgɔ dɔ bila olu ka du kɔnɔ a bɛ se ka kɛ muso dɔ b'o du kɔnɔ wali cɛ dɔ b'o du kɔnɔ ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ maa tɛ muso in nɔfɛ ni a ye o dasumusumuliw kɛ o tuma na pour que k'a jɛya woro tan fɔlɔ de bɛ taa ko tugosi woro a kun bɛ taa ni woro tan ye o kɔfɛ n'a taara n'o ye tile 15 o kɔfɛ a bɛ taa ni woro 20 ye woro tan fɔlɔ min bɛ to o la dɔrɔmɛ 10 bɛ da o kan n'a bɛ se ka taa ni woro 20 ye dɔrɔmɛ 20 bɛ da o kan pour que k'a dɔn ko muso labilala o ye woro 3 laban ye tile 15 bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ bɛ kalo don u ni ɲɔgɔn cɛ donc ni nana ni woro 3 laban ye o ye dɔrɔmɛ 30 ani woro 30 ye a woro in bɛɛ lajɛlen bɛ woro 60 ma o tuma denbaw b'a fɔ furusira taamana ye o tuma na ni Ala sɔnna denbaw ka laada o mana kɛ min ye an bɛna denbaw ɲininka u b'o ɲɛfɔ an ye ni denbaw y'u ka laada fɔ bi dɔw b'a fɔ ko woro paɲɛ 1 ani 30 dɔw b'a fɔ woro paɲɛ 1 ani 40 dɔw b'a fɔ woro paɲɛ tilancɛ ani 20 bɛɛ n'i ka laada don bien hali hɔrɔn fana bɛ se ka furusira taama kɛ mais a bɛɛ bɛ sɔrɔ danaya dɔ de fɛ ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ s'u yɛrɛ la furusira taamana fana man ka kɛ mɔgɔ kuma lakalila ye i man ka kɛ e bɔra furusira taamayɔrɔ la i nana ne kun taara karisa de ka furusira taama ne kun bɔra nin yɔrɔ in de la bon maanifin ɲamakalaya ni ko bɛ yen fo mɔgɔ ka s'i yɛrɛ la i ka s'i da la ni maa min tɛ s'a da la i ni maa si man ka gundo kɛ furu dɔw daminɛ gundo de don furu bɛɛ gundo de ye fo ka taa fɔ a bɔra kɛnɛ ka don min na donc olu ye gundo de ye olu kɔrɔw kun bɛ yen muso dɔw bɛ yen ni maa dɔw kun bɔra a nɔfɛ don min na o b'a sɔrɔ a ko bɛ mɔgɔ caman ye mais n'a bɔra ko karisa bɔra a nɔfɛ don min na n'o dɔnna o don cogo ni bɛɛ la dɔrɔn n'Ala ma fara o muso kan o muso in tun tɛ furu bilen olu n'a kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn na donc ni maa min b'o taama na o bɛ kɛ gundo de kɔnɔ donc an ka fɔlɔ furu bɛɛ kun bɛ kɛ nin cogo la tan furu sira taamana nin yɔrɔ bɛ nin bɛɛ la fo ka taa se n y'a fɔ cogo min na muso na don ni olu y'u ka dannigali kɛ u nana ni muso ye kan min kan n'olu y'o dannigali kɛ o kuma ninnu fana b'a fɔ u ka furu sira taamana ma u bɛ kuma du da k'u ja i ka buranakaw jaabi o don de a tɛ fɔ bilen ko buran maa min ye maa buran ye e muso ɲini min fɛ n'a y'i ja la k'an kisi ni gɛlɛya nana don furu kɔnɔ cɛ ka muruti wali cɛ somɔgɔw ka muruti furu sira taamana woro tan de bɛ d'i ma k'i ka taa fɔ muso somɔgɔ k'olu tɛ muso ko in na bilen mais ni furusira taamana dɔw don n'o ye hakilima ye ni fɛn dir'i ma yɔrɔnin min na e tɛ girin ka taa o don dɛ i bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ o dɔgɔkun kelen kɔnɔ mankan min bɛ yen u fari bɛ faga dɔw yɛrɛ bɛ ne ɲininka ko karisa ko kɔrɔ e ma taa ni fɛn ye bilen dɛ n'o y'a sɔrɔ i girinna ka taa n'a ye tiɲɛni kɛ fo furuboloma fana ka kɛ mɔgɔ ye ka kɛ dilanlikɛla de ye bi n'i y'anw furubolomaw wele min bɛ don e la dɔrɔn e bɛ taa ci de fɔ parce que dɔɔni min bɛ d'e ma k'e ka taa ka segin ka na o dɔrɔn de don bon an kan ka o de bɔ an ka hadamadenya kɔnɔna na o de bɛ furu tiɲɛ ni kuma dɔw fɔra i ye man ka taa fɔ fiyewu e kan ka kɛlɛ de kɛ mais mɔgɔw bɛ se k'e ci wali du kɔnɔ su ni dugusajɛ olu kana e wele tun k'e ci o du kelen kɔnɔ e yɛrɛ b'a fɔ o de k'a fɔ e ko kabini ne bɛ taa den ɲini don min na komi aw de ko a b'a fɛ ɲɔn ne taara ninnu ka du kɔnɔ ne y'a sɔrɔ maa sɛbɛ du tɛ mais pourquoi mais n'i y'a sɔrɔ maa sɛbɛ du tɛ mun na kabini o don n'i nana fɔ kɛ ni tun bɛ tali kɛ funɛ maa bɛ kamara la erikotrali tɔnden dɔ don u y'a fɔ cogo min na n'an bɛ furu ɲini an ka taa ɲini a ɲini cogo la o bɛ kɛ sababu ye a furu dɔw bɛ yen nɔ o bɛ si sɔrɔ yarabi Ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen ɲinɛ san kɔnɔna na angɛrɛ ko kɔni a ko cayara nka yirala k'a fɔ kunnafoniw na angɛrɛ ko kɔni a kɔlɔlɔ a fanw ka ca dɛ diɲɛ kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ nka ko an yɛrɛ fɛ yan nɔ ko ɲɔgɔnfaamuyabaliya dɔ de kɛra sababu ni angɛrɛ ko kɔni gɛlɛya caman donna a ko kɔnɔna na faraɲɔgɔnba kɔni kɛla karidongo angɛrɛ baarakɛlaw fɛ minnu b'a jago kɛ yan nɔ wa minnu bɛ taa ta ka na u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ maaw ye Sinali Bakayi Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka lamɛn a fɔra ko angɛrɛ dira mɔgɔw ma mɔgɔ minnu tɛ ka angɛrɛ baara kɛ bon problème bɛɛ sɔrɔla o de la nin ye papier min jira k'a fɔ ko a ɲinina angɛrɛ feerelaw fɛ angɛrɛ prix fixelen kɔfɛ parce que angɛrɛ prix fixeli de mɛnna a ma se ka fixer ka da gɛlɛya kan parce que angɛrɛ wari cayara gouvernement kan ka partie min ta sɛnɛkɛla ye o cayara kojugu o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc o prix caya kɔnɔna na bɛɛ ma kɛ prix kan joona bɛɛ ma kɛ prix kan kuma min na direction nationale de l'agriculture ye ka lettre ci fournisseurs ma k'u ɲininka yala aw bɛ se ka engrais di an ma nin prix la wa donc mɔgɔw ye fournisseur minnu ye o lettre sɔrɔ an ka groupement kɔnɔ a bɛɛ y'a jaabi ko an bɛ se k'a di o jaabi k'an bɛ se k'a di u ye ko copie retour dɔ de jira sisan kɛnɛ mɔgɔw la parce que ni lettre cir'i ma n'i b'a jaabi i bɛ taa ni copie fila ye kɛnɛ min to olu fɛ olu b'a sɛbɛn o ye déchargé quoi k'a fɔ an ye ka lettre sɔrɔ donc o min kɛra a taara fɔ ministre ye ko lettre cira mɔgɔ ma ko bɛɛ ko k'a t'a di ma faamuya dɛ parce que problème yɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ bi n bɛna daminɛ yɔrɔ de f'i ye a taara fɔ ministre ye ko k'an lettre ci mɔgɔ ma ko bɛɛ ko k'a t'a di n'o fɔra ministre ye a bɛ paniquer e bila n bɛ ko min kama mɔgɔ minnu acteurs ye n'olu banna e bolo a b'i paniquer angɛrɛ baara in a ka gɛlɛn ɲinɛ angɛrɛ prix minnu bɛ ka subvention kɛ cɛw de quoi parce que pour i ka 100 sɔrɔ i bɛ se ka 1,2 dépenser et puis o 1,2 fana i b'a kɔnɔ de kalo 8 kalo 9 ni jamana kanu tɛ a ti kɛ ni jamana kanu tɛ mɔgɔ si tɛ dɔ ɲinɛ angɛrɛ baara la parce que tɔnɔ foyi t'a la
parce que mun y'a jaabi ko bɛɛ k'a ta di peut-être o mɔgɔw u nata bɛ mɔgɔ minnu kan n'u bolo k'olu le patron baw ye comme olu k'u ta di donc anw tɔ u m'anw tɔ jate quoi anw ka lettre b'u bolo sinon ni ministère tun ye anw ka lettre sɔrɔ a wagati la ka anw don baara in cadre kɔnɔ mais anw bɛ baara kɛ kɛcogo la min bɛ se ka kɛ wasa ye mais a fɔra le k'a ko k'an ta di bon sisan a nana dɔn k'a fɔ ko o kuma min fɔra ye anw ma fɔ k'an ta di. Ni tun bɛ tali kɛ Sinali Bakena Traore u y'a fɔ cogo min na ɲinɛta kɔ n'a ma ye ko gɛlɛya donna la an bɛ dugawu de kɛ yarabi san wɛrɛ ta ala ka nɔgɔya don a ko kɔnɔna na n'an bɔra yen ɲɔrɔnkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ dugu dɔ bɛ n'a fɔ ma ko Turukunbe mankan dɔ kɔnɔ bɛ bɔ olu ka dugukolo jukɔrɔ a ko kun kɛmɛ kamanaganba de nka jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka maaw kɔni bila ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ ko in na minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ dugu jukɔrɔ kow ɲɛɲinini ma olu ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ko in yɛrɛ bɛ cogo di a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Birahima Jigiba la an k'ale lamɛn. Turukunbe sigilen bɛ yɔrɔ min na a sigilen bɛ fayi dɔ de kan donc fayi tɛ foyi ye dugukolo yɔrɔ mun bɛ n'a bɛ fo dugu jukɔrɔ n'a yɔrɔ ka fɛgɛn sanjiji mun bɛ na sɛgɛ b'a la dugu jukɔrɔ ji ninnu fana sɛgɛ b'a la sɛgɛ dun bɛ calcaire de yelen ou bien a bɛ pɛrɛn donc ni o pɛrɛn ninnu a bɛ kɛ fo calcaire yɛrɛ bɛ blocu bɛ détaché ka bɔ a la ka bi donc comme an ye a jateminɛ pour que an k'a dɔn k'a fɔ ko ji bɛ dugu jukɔrɔla la ye an ye forage camanba de bɛ Turukunbe cartographiquement an ye 30 forage 30 de lajɛ a kɔnɔ a bɛɛ bɛ baara kɛ ji b'a bɛɛ la donc o y'a yira an na k'a fɔ ko ji bɛ dugu jukɔrɔ ni ji sɛgɛma in ye kaba jɛma in ka fara a bɛ se wagati dɔ ma ni fara in bonyana kojugu a wo mana bonya a yɛrɛ fanga bɛ a la bi donc a fanga min b'a la bi komi a yɔrɔ ka jan a bɛ bɔ yɔrɔ jan a bɛna bi ji de la dugu jukɔrɔ ji in kɔnɔ ye donc o de bɛ mankan bɔ donc mankan bɛ bonya dugulamɔgɔw yɛrɛ ko ten ko kuma la ko mankan ka bon ko kuma dɔ la mankan ka dɔgɔ o bɛ sɔrɔ min fɛ bloc mun ye kaba min bɛ jɛma min bɛ bi n'a ka bon mankan bɛ bonya n'a bɔyɔrɔ fana ka jan ka na bi ji la a mankan bɛ bonya n'a ka dɔgɔ a mankan tɛ bonya donc an y'o de ɲɛfɔ dugulamɔgɔw ye u yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a ko in kɛlen u yɛrɛ ye mɔgɔ caman faamuyalenw na ɲininka kɛrɛfɛ yan'anw ka se yen olu fana ye nin kuma kelen de f'u ye donc mais anw ta faralen a kan o y'u hakili sigi donc u yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ ko tremblement de terre tɛ ko volcanisme tɛ donc an kɔni an bɔra yen mission ma kɛra u yɛrɛ dugulamɔgɔw yɛrɛ hakili sigilen don mission bannen an ye réunion ba kɛ dugu kɔnɔ yen ani dugulamɔgɔw sigira an ye fɛn ɲɛf'u ɲɛna u y'a faamuya ko k'u hakili sigilen don ko mais u kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ an ka continuer ka taa lajɛ olu bɛ fɛ k'a dɔn fɛn bɛ ka kɛ yɔrɔ min na olu bɛ fɛ ko o de dɔn donc n'ala ka jɛ ye an ka autorité ninnu u bɛna disposition ta pour que an ka se ka baara continuer. Ni tun bɛ tali kɛ Birahima Jigiba ale ka seerew la u y'a fɔ cogo min na a yirala k'a fɔ ko in kɔni ko siranya fɛn tɛ dɛ k'a kɔni bɛ maaw kɔni kamana gan ko nka ko siranya fɛn tɛ an bɛ dugawu de kɛ ni waleya mun n'a filɛ nin ye sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ sen kan yarabi ala ka nin kɛ ɲɛta ko ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Kulikɔrɔ gouverneur ale kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa pɔnpe kɔlɔn dɔ kɔni ni ka se ka taa kolomo karili baaraw kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko furancɛla fanga ɲɛma ko ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka yɔrɔ caman ni ka ji di olu ma olu fana seko n'u damayira ye min ye u ka dugu nafolow la olu y'o kɛ wulikajɔ kɔni ka se ka ji di maa dɔw kɔni ma gouverneur yɛrɛ tɔgɔ ye colonel Lamini Sandogo an k'ale lamɛn. Comme i b'a dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ ye jibonto 200 ni kɔ kɛ ka di population malienne ma a yɛrɛ kun wari la donc an y'o kɛ misaliya ye k'a fɔ an ka région kɔnɔna na an kan ka an senda ale senda yɔrɔ la o hukumu kɔnɔna na budget dɔ bɛ région kɔnɔna n'a fɔ o ma ko budget spécial d'investissement alors 2021 kɔnɔna ta an sela ka jibonto dɔw kɛ an sela ka pɔnpe kɔlɔn dɔw fɛnɛ si pour que population ka minɔgɔ ka se ka ban n bɔla mafaya an ye jibonto dɔ sigi ye donc jibonto in ani worobinɛ kunkolo 3 ɲɔgɔnna b'a la donc alhamdulillah population ko baasi tɛ yen ji ka ɲi debi ka ɲi mais quoi ciw bɛ se ka ci wagati dɔw la an y'a fɔ directeur régional hydraulique la u k'a lajɛ mun de b'o kɛ an bɔla yan ka se yan n'o ye Mamibugu ye donc an ye pɔnpe kɔlɔn dɔ si o pɔnpe kɔlɔn fɛnɛ population sewala o la u ko kuma dɔ la ji ɲɛ bɛ bilen o tɛ baasi ye ni samiya donna jinɔgɔw bɛ se ka don kɔlɔn kɔnɔ donc mais directeur hydraulique bɛna ji ninnu ta ka taa lajɛ ka dɔn ka fɔ min b'u la an ye ni ɲɔgɔnna caman kɛ Kulikɔrɔ région na o baara ninnu na ni misi wasala adamaden ka baara defoni dɔw b'a la n ye minnu fɔ mais ça va alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ na kɔfɛ n'Ala ye musakakow nɔgɔya an bɛ Ala deli olu ka ɲɛ ka tɛmɛ ninnu kan.
ni tun bɛ tali kɛ Kulikoro gouverneur la colonel Lamini Sanogo u y'a fɔ cogo min na ni wulikajɔ in ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka hakilina dɔw sigi sen kan septembre kalo kɔnɔna na ka dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɔni sigi a yirala k'a fɔ nin bɛna kɛ laadala ko de ye wa a bɛ daminɛ ni septembre kalo in yɛrɛ la sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na cɛfɔ ni kanbɛn k'o kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɛmaa ye Sidi Kamara ye an k'ale lamɛn. Sariya dɔ taara u b'a fɔ ko loi d'entente nationale o sariya kisɛ wolonwulanan kɔnɔ a fɔra ko pour que jamanadenw ka u hakilila jigin bɛn ni kɛlɛɲa kun dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sigi san o san pour que o ka kɛ jamanadenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya ka donc ɲɛsin kɛlɛ ma bon o sariya kisɛ seginnan ko ministre de la réconciliation ko o de bɛ sariya dɔ ta min b'a wagati fɔ donc ministre fana y'o ta ka kɛ kalo tile 15 ka taa bila 21 na septembre kalo donc san o san ni semaine in bɛ k'o kɔnɔ ko nin dɔgɔkun baara in bɛ k'o kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye 2022 donc o kun tɛ fɛn wɛrɛ ye c'est pour k'a wagati kɔnɔ an ka mɔgɔw hakili lajɛ k'a fɔ bɛn ɲɔgɔn tɛ kelenya ɲɔgɔn tɛ a ti ɲa yafa kɔ hali ni dimi donna dimi bɛ fɔ mɔgɔw bɛ yafa ɲɔgɔn ma an b'a ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min ye jamana ɲɛta ye min ye sigida ɲɛta ye donc nin kɛra o de kama fɛn min dɔn a tɛ komi an wulila k'an jɔ k'a fɔ an bɛna manifestation dɔ organiser non a ma ko kama a taara depuis yɔrɔ jan k'a na fo ka se bi nin semaine nin sigili ma labɛn min sabatilen don a ye jɛkulu sigi sen kan o jɛkulu a bɛ fɔ o ma ko commission d'organisation ne yɛrɛ y'o ɲɛmɔgɔ ye donc o commission d'organisation ye baara kɛ tile 7 in programme min bɛ yen k'o sɛbɛn k'o bila baara minnu bɛ k'o kɔnɔ a ka ca mais an da bɛ se ka yɛlɛn fɛn damaw kan an y'a yira fɔlɔ k'a fɔ an bɛ min kɔnɔ peut-être maliyɛn bɛɛ t'a faamuya an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ bɛɛ t'a faamuya an bɛ mɔgɔw ta minnu bɛ kuma kɛlɛ kɛcogo kan bɛnbaliyaw kɛcogo kan ani depuis lawal la ni bɛnbaliya nana an b'a a labɛn cogo di an bɛ bɛn labɛn cogo di an b'a fɔ ko mécanisme endogène mais n'o bɔra yen fana bon ko kuraw fana b'a la sisan taabolo fana bɛ yen sisan min tɛ an ka o laadala fɛnw ye n b'a ɲini an bɛ mɔgɔw ta minnu bɛ kuma olu kan ka mɔgɔw la faamuya la an bɛ kuma fɛnw ka ko concours kɛ par exemple sur l'accord et la paix l'accord pour la paix et la réconciliation an bɛ concours k'o kan pour que mɔgɔw k'a dɔn bɛn ni bɛnbaliya a bɛ niveau min na et puis fɛɛrɛ jumɛnw talen don gouvernement fɛ ninnu bɛɛ y'o ye donc olu sensibilisation bɛ yen caravane bɛ yen pour que jamanadenw bɛ ka mobiliser an ka bɛn kunna donc n'o tɛmɛna an b'a fɔ que geste de solidarité parce que maliyɛn a bɛɛ tɛ Bamakɔ dɛ dɔw bɛ yen olu bɛ ŋaniya kɔnɔ bi k'a da bɛnbaliya kan an b'a fɔ minnu ma déplacé interne même réfugiés bɛ yen olu yɛrɛ dɔw tɛ Mali la donc an ye fɛɛrɛ kɛ ko ka fɛɛrɛ kɛ ka olu boloma dɛmɛ o ye geste de solidarité dɔ ye ka parce que mɔgɔw olu ka fɛn na fɛn fɔlɔ min ka gɛlɛn o ye dadumuni ye an ka fɛɛrɛ kɛ n'an bɛ se ka dadumuni dɔ la s'u ma o ye fɔlɔ ye et puis des kits de dignité fɛnmisɛnninw minnu n'u mago b'a la pour que ka sanuya ka fɛn ainsi de suite donc an b'olu kɛ et puis an b'a ɲɛsin mɔgɔw de bɛ minnu bɛ kungo kɔnɔ don o don u bɛ mugu ni kisɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ b'a ci dɔw b'a ci u la donc olu dɔw joginna an ka fɛɛrɛ kɛ an hakili tɛ se ka bɔ olu kun an ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ dɔn de san parce que bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ni mɔgɔw joginna joliko ye problème ye donc mɔgɔw kana k'u joli di pour que olu ka kɛnɛya. ni tun bɛ tali kɛ Sidi Kamara la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye projet dɔ kɔni ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ Bajalan 1 kɔnɔna na ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ni o sigidalamaw ye fara ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ denmisɛnnilakaw ka hakɛ bɛ se ka lafasa cogoya mun na k'olu ka hakɛ tɔpɔtɔ an ka maa dɔ ka sira lamɛn. an bɛ ka baro lasigi kɛ denmisɛnninw kan denmisɛnninw n'u mansaw bɛɛ lajɛlen walasa hakɛ minnu bɛ yen nɔ denmisɛnninw tɔgɔ la a ka se ka ta ba la cogoya min na ani fiɲɛ minnu b'a kɔnɔna na masaw ka yɔrɔ la donc u ka se k'a dɔn u ka se ka a corriger walasa denmisɛnninw ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na parce que n'i y'a ye ni denmisɛnninw bila u ka hakɛ kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ n'an bɛ k'a fɔ ko délinquance ni fɛn minnu bɛ denmisɛnninw ni fɛnw yɔrɔ ani éducation kolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ o caman bɛ i b'a ye k'a fɔ o caman bɛ ta ka bɔ an kan masaw bɛ se k'u hakili to a la donc ka se ka denmisɛnnin sini ma an bɛ se ka denmisɛnnin ɲɛnamaw sɔrɔ cogoya min na ka dɔ bɔ bingani walew la denmisɛnninw ka fanfɛla la ani denmisɛnnin kolow na cogoya min na. bon n ye caman faamu baro kɔnɔ an bɛ baara in denmisɛnninw ye mais ko caman bɔra bi baro kɔnɔ an ma min ye quoi i n'a fɔ denmisɛnninw ka hakɛw u bɛ denmisɛnninw ka hakɛ dɔw citer i n'a fɔ denmisɛnnin ka wolosɛbɛnko denmisɛnnin ka kalanko ani denmisɛnnin ka siyɔrɔko quoi o kumana caman la bon bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne yɛrɛ mun
mun diyara ne kosɛbɛ yɛrɛ a baro bɛɛ la denmisɛnnin kan ka jati pour que a ka hadamadenya ka sabati an ye chance sɔrɔ ka projet in bénéficier donc ni baara min filɛ nin ye ka masala ni denmisɛnninw ye ka masala ni masaw ye u k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin ka hakɛ ye min ye ani denmisɛnnin yɛrɛ kan ka baara min kɛ an bɛɛ b'a dɔn denmisɛnnin kan ka lakana de surtout Mali bɛ situation min na faut que an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin ko tɛ mɔgɔ kelen ko ye dugutigiw b'a la mairies b'a la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na walasa denmisɛnninw bɛ se ka lakana fɛn kunba yɛrɛ o ye an bɛ ka lawaleya Bamakɔ commune 5 la an bɛ to quartier la centre dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko centre d'écoute communautaire o centre ninnu sigilen don ka denmisɛnninw haminanko ɲɛnabɔ ka denmisɛnninw lamɛn degun min b'u da la donc an n'olu de bɛ ka baara kɛ Bamakɔ b'a la n'an tilala Bamakɔ la an bɛ taa kati cercle kɔnɔ précisément Safo n'an bɔra yen an bɛ sɔn ka taa kita sigida dɔ bɛ yen ko Kasaro an bɛ taa masala in kɛ yen fana. Ni tun bɛ tali kɛ sigidalama dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa min ye Burkina an b'a ladɔn k'a fɔ dɔ farancɛ tɛmɛnen na Burkina camancɛ fanga ma ɲɛma n'o ye lieutenant colonel Henri Paul Damiba ye k'ale tun bɛ tile fila taamana Nizɛrikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ k'a ni Nizɛri jamanakuntigi ko u kɔni ɲɔgɔn n'o ye Mohamed Bazoum k'u ka kɔrɔfɔ fanbaw kɔni bolila min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min na ni jamanaba fila ani ɲɔgɔn cɛla la n'an bɔra an bɛ taa Centrafrique an b'a ladɔn k'a fɔ ale marabolo min n'o ye Boali ye ko min ye siraba kasara jugumanba dɔ ko o kɔni kɛra ye min kɛra sababu bɛ se ka maa 42 ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ne na ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna k'olu sɛbɛkɔrɔ jonki a yirala k'a fɔ ko min ye nin siraba kasara sisan ko compagnie min n'a bɛ wele ko Avenir Nana Mambere Express ko olu de kɛ compagnie de nin accident kɛ n'an bɔra sa an bɛ taa min ye la Guinée Conakry an b'a lɔrɔn k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Condé ko ale kun bilala ka taa furakɛli la Turkikaw fɛ ka mɛn kalo tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko wele kɔni cira ma min ye ayiwa camancɛ fanga ye n'o ye colonel Mamadi Doumbia ye k'a yira k'a fɔ ko waati min kɔni dira ma ka se ka taa furakɛli kɛ ko waati dafara da o kuma k'u bɛ tile 3 de d'a ma n'o ye 70 heures a ka se ka jigin laginɛkaw fɛ yen joona joona n'an bɔra sa diɲɛ yɛrɛ moment kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa min nɔgɔlen mɔgɔ bɛɛ k'a bɛ bɔ Irankaw fɛ yen k'a tɔgɔ Amu Aji ko an bɛ don min na ko bi k'a bɛ san 80 de la ko wa k'a bɛ san 60 bɔɲɔgɔn ko a ma deli ka ko o kuma ko an bɛ don min na ko bi ko n'i yɛrɛ ɲɛ dara kan k'i b'a fɔ k'i y'a bɔ dugukolo jukɔrɔ o kuma Sidiki an ye kunnafoni sɔrɔ jamana kɔ ala kuma wɛrɛ tun ye nin Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi ala kana ne tigi ɲɛ da ɲɔgɔn kan san 60 kɔ ale tɛ ko an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a ka jiko nɔgɔya